An balima Mali kunnafoni TV lajɛbagaw cɛ ni musow denmisɛnnin maakɔrɔba an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ aw sigiyɔrɔ la aw sɔgɔlen bɛ aw ka teleso Mali la n'ale ye Mali kunnafoni TV ye aw ka jamukan bɛna sigi jamukan min n'an b'a fɔ ale ma ko musoya o hukumu kɔnɔna la an ye ci bila an ka musoba dɔ ma an ka muso cɛsirilenba dɔ ma mais n tɛ taa ɲɛfɛ n bɛ kuma d'a yɛrɛ ma a b'a yɛrɛ présenter a bɛ baara min kɛ a b'o bɛɛ ɲɛfɔ an ɲɛna. Madame, bonjour. Bonjour. Bienvenue. Merci. I bisimila. Nti. Si. Ne b'a ye i bɛ se k'i tɔgɔ i jamu wolodugu mɔdugu hakɛto bɛ kuma kan ani i bɛ baara min kɛ. Kosɛbɛ. Ne baw diyara n ye sani n ka kuma daminɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ tulo b'i la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya aw yɛrɛ kunnafoni TV mɔgɔw an bɛ foli belebele d'aw ma. O diyara n ye bɛɛ tulo b'i la. Aw ka baara ɲuman na an bɛ bɛɛ fo k'aw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo. Ne tɔgɔ Umu Sabadogo. Ne bɛ bɔ Sabalibugu. Ne bɛ baara kɛ radio Gintan na. En même temps salon de coiffure fana bɛ n bolo Sabalibugu. Ok. Wolodugu mɔdugu. Ne ye Mɔsi ye. Ne wolola Burkina. Ah ok. Oui, an ka village yɛrɛ ye Boyi. D'accord. An ye Wogiyakaw ye. Arasi kɔnɔna la bɛɛ bɔyɔrɔ bɛ yen nɔ. Donc Sabadogo bɛ bɔ Wogiya. An ye Wogiyakaw ye. Mais an wolola yan ka mɔ yan parce que an ka cɛkɔrɔba nana dans les années 50. Donc an bɛɛ sɔrɔla yan ka mɔ yan mais an bɛ so yɔrɔ dɔn. D'accord. I ko ko i bɛ baara kɛ radio Gintan na. I ye animatrice de wa journaliste? Bon ne ye animatrice de ye. Animatrice. Ne ye animatrice ya kalan kɛ UNGS la 4 ans. À l'UNGS. D'accord. I ko salon de coiffure fana b'i bolo. Tu es maquilleuse ou bien i y'a dayɛlɛ? Ne de y'a dayɛlɛ. Mais tu es maquilleuse ou bien tu es coiffeuse? Non, je suis maquilleuse. D'accord. Ouais. O diyara n ye. An ta ɲɛfɛ. Yani an ka tɛmɛ ni ɲininkali tɔw ye. Ne ba i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna pour toi musoya yɛrɛ ye jumɛn? Bon, ne ba musoya kɔni o ɲininkali diyara n ye parce que an bɛ musow ka kalo la. Kosɛbɛ. Marisi kalo o ye musow ka don kɛrɛnkɛrɛnnen 8 mars yɛrɛ tɛmɛna sisan n'a fɔra i ma ko muso i kan k'i bolo kɔrɔta parce que musoya ye fɛnba de ye hali ni baara in ni muso t'a kɔnɔna la a man di muso tɛ diɲɛ ko o ko la o ko man di donc muso de ye diɲɛnabɔ yɛrɛ sababu ye n'i y'a ye an cayalen don den ka ca muso don donc musoya ye fɛnba ye. I bɛ se ka fɔ an ɲɛna i donna animatrice domaine kɔnɔ cogo di ale ni maquillage parce que n bɛ fɛ an ka taa n'a côté fila bɛɛ de ba mais d'abord i donna animatrice domaine kɔnɔ cogo di? Bon ne donna o kɔnɔ cogo min na ne y'o kalan ne kɛ n ye concours d'entrée kɛ INGS la ka taga INGS la donc filière fila de bɛ animation ani EPS donc ne ye animation ta n ye a kalan kɛ yen nɔ de san 4 donc n bɔlen yen nɔ parce que n'i bɛ INGS la 4 ans a ka 4e année la olu mɔgɔw yɛrɛ de bɛ stage ɲini aw ye donc directement ne ka stage kɛyɔrɔ bɛnna Gintan ma an bɛ 3 mois de kɛ stage la donc 3 mois dafara n bɛ n profite o la n b'an ka DG fo Amadu Baba Jara ani Aramata Dia an yɛrɛden naani ani waliden naani donc 3 mois dafara directeur ko n ma Sabadogo i ye 3 mois min k'an bolo an ma degun sɔrɔ i ka baara la bon n'i bɛ se ka to yan ou bien ni yɔrɔ wɛrɛ tagali ka di ye Gintan bɛ ka bila la donc directement ne continue la Gintan na. D'accord, an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. U bɛɛ b'i kulo bila. Maquillage nana cogo di salon de coiffure idée nana cogo di? Bon salon nana o ye tiɲɛ baara ye. Oui o bɔra so o yɔrɔ la n bɛ n balimamuso Ala ma hinɛ n'a la Aramata Sabadogo ale kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ni saya bɛ mɔgɔ ɲuman to diɲɛ kɔnɔ a tɛ taa hali an ka du kɔnɔ la cɛw tun bɛ kungilan kɛ Sabalibugu presque Sabalibugu bɛɛ tun ka kungilan yɔrɔ y'anw fɛ yen donc Aramata Sabadogo ale de ye kungilan daminɛ anw fɛ yen. Ala ka hinɛ a la amina rabi donc Aramata kɔfɛ
Mariam Sabadogo ba mali bi Paris ni wagati na a fɛnɛ bi salon de kɛ donc ale kɔfɛ ne fɛnɛ yɛrɛ leta parce que ale a rentré la donc ne bi animation kalan na en même temps ni bɔra école la mina yɔrɔ dayɛlɛ bi yɔrɔ dayɛlɛ ka yɔrɔ nettoyer min da kɔnɔ donc an tor'o la ka t'o la fo ka na a se bi ma. Donc tu pratiquais les deux à la fois? Ah oui, jusqu'à ce moment. Ah oui, jusqu'à ce moment. Bravo à toi. Ah oui, merci. Ok. Ouais. Depuis le début de ces travaux, les deux, oui, jusqu'à la fin, il y a difficulté de me sortir là. Bon. Du moins, jusqu'à là où on est, Ame wakati na non ma difficulté sera là parce que me se ka forma foi sera là ni la fiate. Ah oui, parce que bara ere koro ku lafiya. Ni be bara la dore lafiya le no. E ma ere be ka biriya, ni ti dole ti biriye ton. Donc bara mana cha chugu lafiya be bara ko fe. Parce que fe ni kuma ni yere ma segen ka war ni valeur tala. Donc bara e lafiya ri. Ok, surtout ni bara mi yere kadi mo. Voilà, en amont. Oui. Quel avantage as-tu dans ces deux travaux? Bon, ni bara fla be na famari ni be radio la ali kada ibi jara madoni abe jama bara ibi jama goyi ikuma kan bi jado yi ire yi chuko bi jado yi donc ibi hera sorar madon bolo salon fait la même chose donc be salon na en même temps ali be wusula musu akadi muso do yi do yere ko umu a tinya lega wusula kada onyi bon ibe mogo munu nga bara fene ke ani ibe akei mun ke surtout akei mogo kumbe bara ni nison dia ka mogo kumbe parce que ebe mogo de kama fiko don ni be bara la iba don ikanga do kibe mogo de kama parce que ni mogo te tike foyi mogo de bena dima iba fara nyonka mais munu bena dima ne yere ka bon ere bolo ka te molu kwa donc ika bara be ke to ka je ko sebe. D'accord. Oui. Du côté salon, et ka salon barain, pour toi, on n'a pas de mérite musoya kan bibina. Ne ka salon bara musoya ka, on a fait beaucoup de choses parce que musoya ni bolo bi yera koro, barain yera bo demandi, entretien muso, bi ko ka jenye don, ka ki yera maintenu, tout le temps coquette, salon bara est avantageux oui. Ok, bon femme pour toi, muso kan ki make dongo do wa ou soit cérémonie parce que amso bene olu ti labɛ ni kungo tɛ voilà e bɛ se ka mun de fɔ olu ɲɛna ou bien olu bo min kɛ o de kaɲi muso kan ka labɛn ni kungo de tɛ non muso kɔni diɲɛ dongo hali ni bi da ka sunɔgɔ n'est-ce pas hali ni sunɔgɔtɔ e lèvre ni filɛ ni cogo min na tan sabiri non ni ko ibida ibi ni crème lèvre brillantine ki dala ibida mɔgɔw cɛw ka programme tɛ kelen dɔw cɛw bɛna sɔrɔ u sunɔgɔ la dɔw cɛw bɛna sɔrɔ u ma sunɔgɔ donc i mana ni k'i lèvre yɛrɛ la k'i da ka kasa duman parfum ɲɛnamaw bɛ yen wusulan ɲɛnamaw bɛ yen donc e yɛrɛ dalen cɛ yɛrɛ mana na k'e dalen yɛrɛ sɔrɔ i bɛ sunɔgɔ la lèvre yɛrɛ bɛ ka biri cogo min na ça fait très plaisir o yali sunɔgɔbagatɔ i b'i maquiller. Ok. Malik na fon la me baga na la jebagaw. Émission in tɔgɔ de ko musoya. A kulo bala. Ok. Am tanye fɛ. Mun de b'e bolo k'a fɔ muso ɲɛna muso minnu n'u sigilen don u ti foyi la dɔw ma se ka kalan ɲɛ dɔw yɛrɛ t'a ɲɛɲini yɛrɛ mun de b'e bolo ka f'u ɲɛna u ka wuli ka dɔ exercer en plus mun bi i bolo ka lase muso fɛnɛ ma mun fɛnɛ bɛ fɛ ka don i ka baara a kɛra baara fila sugu ye mun bɛ fɛ ka wuli ka don a ɲɔgɔnna na bon minnu tɛ fɛn na n'i y'a ye diɲɛ yɛrɛ problème ka ca ɲɛ ta ɲɔgɔn na de ko yɛrɛ caya e wulila bi e wulila heure jumɛn 5 heures parce que i bɛ ka na baara la e y'i ka sunɔgɔ de tigɛ 5 heures b'a sɔrɔ sunɔgɔ jalen don mais e ye sunɔgɔ to yen i wulila i nana i ka baara la e bɛ sɔrɔ min kɛ o kɔnɔna la san b'a sɔrɔ dɔw dalen don ne ye sɔrɔ min kɛ sisan
e mana taa don bazin dɔ la sisan ka taa fini ɲuman dɔ san parfum kasa duman san k'i paro la ani mun ye bi bɛɛ kɛ sunɔgɔ la a tɛ foyi la a ma sɔrɔ kɛ est ce que aw ye cogo ye kelen o tɛ kɛ kelen fo ka diɲɛ wuli donc baara in ye différence ba de musow ni ɲɔgɔn cɛ différence ba adamaden yɛrɛ liberté indépendance i k'i yɛrɛ ta a nafa ka bon mɔgɔninfin kan kojugu parce que de fait que i yɛrɛ charge tɛ mɔgɔ kan diɲɛ kɔnɔ o ye ɲɛnamaya yɛrɛ cogoya ye mɔgɔninfin normalement i man kan tɛ k'i ka dekun ta k'a bin mɔgɔ si kan bɛɛ kan k'i jɔ n'i yɛrɛ ye cɛya t'o la musoya t'o la bɛɛ k'i yɛrɛ ta ni bɛɛ y'i yɛrɛ ta ko yɛrɛ bɛ nɔgɔya e m'a ye i bɛ du dɔw ta mɔgɔ kelen de bɛ sɔrɔ b'a bolo mais ale jɔlen don ni kabila bɛɛ ye a ko ka gɛlɛn i bɛ setigi caman ye hali u tɛ mɛn si la charge ka bon bon n'i fɛ mɔgɔw ma kɛ hakilima ye i bɛ degun kojugu sinon hali ni miliyari bɛ mɔgɔ kelen bolo bɛɛ kan ka dɔɔni kɛ n'o kɛra setigi yɛrɛ a bɛ lafiya mais n'a bɛɛ tora mɔgɔ kelen ma a bɛ degun. Ok, aux femmes là. Maintenant, pour celles qui veulent exercer ton métier. Bon, wuli kuma bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la n'i ye baara dege denmisɛnninya la ka kɔrɔbaya n'a ye o nafa ani i kɔrɔbayalen i ka wuli k'i bɛ taa baara dege o tɛ kelen ye parce que e bɛna baara dege e kɔrɔbayalen e bɛ âge min na ne bɛ âge min na sisan ne k'a fɔ sisan ko ne bɛ taa baara dɔ dege ne bɛna so o la kuma jumɛn ko ka nafa sɔrɔ o la kuma jumɛn ko ka tila ka nafa ɲɛ n yɛrɛ o bɛ kɛ wagati jumɛn âge bɛ taga mɔgɔ t'i sa wagati dɔn mais n'i y'a daminɛ denmisɛnninya la ka taa baara dege i bɛ mɔgɔ kɔrɔbaya wagati o wagati o b'a sɔrɔ i sera i yɛrɛ nafa duguma ma i b'i yɛrɛ nafa i bɛ mɔgɔ wɛrɛw nafa n'a ye. D'accord. Aux femmes là. Maintenant, entre femmes. La question entre femmes. An ka bi question ye an ɲɛ b'a la fan bɛɛ a tali dugu la bilen produit wɛrɛw bɔlen don i b'a kɛ to musoya produit bɔlen don a sugu bɛɛ bɛ yen nɔ tubabu ka dilannenw fɛn suguya bɛɛ e fɛ il y a quelle différence entre ces produits ani an yɛrɛ ka produit naturel i b'a fɔ babi ninnu ni geni ninnu ensuite est-ce que o fɛn ninnu utiliseli ka ɲi. Bon bɛɛ n'i ka mentalité don sinon ne yɛrɛ kɔni bolo muso kɔni n'i y'a hakili to i ka musoya la parce que ɲɛnamaya yɛrɛ ye base fɔlɔfɔlɔ ye mara éducation i bɛ diɲɛ mɔgɔ bonya hali n'a tigi ye dɔgɔyama ta k'i sɛgɛrɛ consciencieusement n'a taara réfléchir a b'a fɔ tiɲɛ na karisa ka dɔgɔyama ma se n ma donc muso kɔni ne bolo n'i hakili to i yɛrɛ la k'i miiri i danbe la k'i ka entretien kɛ normalement parce que muso entretien ma nɔgɔn dɛ ne ba parce que kalan bɛ fɛn bɛɛ la da mun filɛ n'i bɛ kuma mɔgɔ fɛ da entretien c'est très important mais muso bɛɛ t'a dɔn ne bɔrɔsi dɔrɔn kɛ k'an da ko o tɛ da jɛlen i bɛ da ko ni gɛsɛ ye k'a nɔgɔ bɛ bɔ a la n'i ye nɛn jɛlen dɔrɔn nɔgɔ de b'a kan sinon nɛn bɛ bilenni donc i bɛ gɛsɛ de kɛ ka nɛn ko k'a jɛ ka sɔrɔ ka bɔrɔsi kɛ k'a gɛsɛ ɲaga bɔ ɲin na n'i y'o kɛ i bɛ sɔrɔ ka kasatigɛlaniw bɔnbɔnniw bɛ yen geniniw bɛ yen singɔminw bɛ yen quand même i bɛ fɛn dɔ bila i da kɔnɔ parce que odeur yɛrɛ fɔlɔ a bɛ mɔgɔ diya mɔgɔ ye a bɛ mɔgɔ nege bɔ mɔgɔ la bon odeur duman a bɛ diya mɔgɔ ye hali ni man di mɔgɔ dɔ ye e bɛ tɛmɛ mɔgɔ dɔw la de vie parce que hali n'i bɛ baara yɛrɛ la i man di mɔgɔ dɔw ye de fait que i selen don i yɛrɛ kɔrɔ mais e bɛ tɛmɛ hali ni man d'u ye mais i kasa kama wa nin den ko ka go nin mɛ a ka nin parfum kasa ka di dɛ finalement a bɛ to la parfum in diya n ye o de bɛna don e yɛrɛ la finalement a b'a ɲini fa ka gɛrɛ i la donc kasa duman c'est très important muso kan k'u hakili to o yɔrɔ la donc n'i y'o bɛɛ so ye e ma ye muso dɔw ka so bɛɛ tɛ i tɛ se ka don muso bɛɛ ka so kɔnɔ i tɛ se k'i nu don muso bɛɛ kamankɔrɔ muso dɔw kunkolo n'u b'a foni u mana kunkolo dilan kalo 3 n'i yɛrɛ bɛ ka dɔw kun foni fo poussière bɛ bɔ a la bon n'o kɛra muso furulen sisan cɛ bɛ se ka bijou kɛ i kunkolo la bijou dun bɛ kɛ fan bɛɛ de la. Ok, mais la question c'était la différence entre ces produits ani an ka produits naturels ninnu yɛrɛ
babi geni caman b'a la wa oui bon ne bolo olu bɛɛ ye hakiliko de sinon fɛn bɛɛ ye kelen ɲɛnamaya ko de don n'i dara min na o la n y'o fɔ n ko n'i y occupé i yɛrɛ la parce que ɲɛnamaya ko don e bɛ se ka ne sɔnnen don i ne dalen don i la e mana mun fɔ ne bɛ da o de la donc a bɛ ten a ko ninnu bɛ ten de bon mɔgɔ dɔw bɛ an ka mɔgɔkɔrɔba olu kɔni u ma fɛn bila kɔrɔlen ninnu ye n y'o de fɔ sisan geni ninnu a ma se fɛn wɛrɛ la babi ni geni ninnu olu utiliser dɔrɔn hali ni machine bili da ni ye geni bili da ou bien ka babi bili da ou bien yiri fara ni kasatigɛla ɲumanw don donc ne kɔni bolo produit naturel c'est très important parce que produit tɔ ninnu chimique de b'u la donc a dilanna cogo min na i t'a dɔn a bɛ se ka kɛ n'i b'a kan effet wɛrɛ bɛ tila ka na la. D'accord, merci. Ça, c'était la question entre femmes. En balimamuso ne hakili la aw ni nin an ye faamuyali caman sɔrɔ kɔnɔna la. Maintenant, Oumou, i ka salutation pour les femmes et puis téléspectateurs bɛɛ lajɛlen. Ne ba an bɛ musow fo. Musow ni foli tɛ ban. Olu y'an balakaw ye, an kɔrɔw don, an dɔgɔw don. Muso foli tɛ ban. An bɛ musow fo. N'an ye musow fo, an bɛ an lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ tulo b'i la. K'aw yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo. Merci. K'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo. K'an bonyabagaw bɛɛ lajɛlen fo. Adamaden tɛ se ka kɛ foyi ye ni mɔgɔw tɛ. Donc an bɛ foli di musolakaw ma surtout an bɛ marisi kalo la n'o ye musow ka kalo ye. An bɛ musow sɛbɛkɔrɔ fo. An bɛ filamuso Aramata Dia an b'ale yɛrɛ fo ale yɛrɛ ye arajo kelen pe min dayɛlɛlen don musolakaw tɔgɔ la n'o ye Ginta ye. An b'a fo. Muso cɛsirilenba don. D'accord. Ok, ɲininkali minnu tun bɛ n bolo bi olu de tun ye nin i nana ka wele jaabi a diyara n ye. Merci pour le déplacement. Merci. Ok. D'accord. Umu i nana ka wele jaabi a diyara n ye. Mais yan'an ka wuli ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'i lasɔrɔ comme i ko ko salon b'i bolo n'est-ce pas bɛ Mario Maki? Bɛ Sabalibugu ye taa dɔrɔn. D'accord, salon tɔgɔ ani numéro min n'an bɛ se k'i lasɔrɔ. Salon tɔgɔ Sabadogo coiffure. Sabadogo coiffure. Oui, o y'an yɛrɛ jamu ye. D'accord, a quartier jumɛn la? Sabalibugu, an yɛrɛ ka quartier la yen. Donc a n'an ka dɔgɔtɔrɔso man jan, a n'an ka sugu fɛnɛ man jan. Oui. Ok, i bɛ numéro di ni mɔgɔ bɛ se k'i lasɔrɔ. Bon, ni mɔgɔ bɛ ne la, i bɛ 71 ta. 71. Ka 80 ta. 80. Ka 18 ta. 18. Ka 60 ta. 60. Walima 63. 63. 94. 94. 92. 92. 06. 06. Oui. D'accord, faamuyali sɔrɔla la. Ayiwa an balima Mali Kunnafoni TV lajɛbagaw ni ne tun b'an bolo bi kɛlɛw la an ka muso cɛsirilenba tun b'an bolo bi Umu Sabadogo animatrice à la fois maquilleuse o ye cɛsiri dan ye dɛ an ka foli b'a ye an ka foli bɛ aw yɛrɛ restez connectés likez les vidéos merci à la prochaine.